Donc malidenw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bi l'heure est très grave ni mɔgɔ min ko l'heure n'est pas grave an bɛ ka taa situation min kan k'a man ka mɔgɔ siran ni mɔgɔ min y'o kuma fɔ ne bolo a tigi ma tiɲɛ kuma fɔ jamana bɛ ka taa situation dɔ kan n'an man kɔlɔsi c'est-à-dire an ye baara min kɛ ka révolution in sen de niveau la an ye baara min kɛ ka farafinna lasɔn an ye baara min kɛ ka africain bɛɛ lasɔn Mali révolution a bɛ danger la n'an m'a fɔ an bɛ galon tigɛ anw tɛ nata mɔgɔ la billahi an bɛ nata peuple malien wa an bɛ siran Ala de ɲɛ ça ne va pas ni mɔgɔ min ko ça va an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tigi bɛ fili cogoba de kɔnɔ bi an y'a mɛn k'a fɔ ko a ye mɔgɔw taara grève la ko a ye mɔgɔw taara grève la est-ce y'a faamu ko ekɔlidenw ye baara bila kɛ ekɔlidenw k'u ko k'u tɛna kalan kɛ u bɛ ka doléance caman ta k'a demander an bɛ wagati min kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ tuguni i b'a ye k'a fɔ an y'a ye tuguni ko ekɔlimɛtiriw n'o ye article 39 mɔgɔw ye k'olu fana ye préavis bila ni Ala ma jan kɛ ekɔlimɛtiriw olu fana bɛna taa grève la ozofɛrɛw fana y'a demander u ye laɲini dɔw demander ko n'o ma ɲɛnabɔ olu fana bɛ sɔn ka taa grève la an ye Sam ni Silima an ye olu fana ka préavis ko kuma mɛn n'i y'a ta k'a lajɛ pratiquement ko socialu a fanba bɛ ka wuli an bɛ wagati min na ni Ala ma jan kɛ ni ninnu bɛɛ ko k'u bɛ taa grève kɔnɔ k'u bɛ taa grève la i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ paralyser jamana bɛ bloquer au même moment i b'a fɔ k'u ye jateminɛ de kɛ i b'a fɔ u ye calcul de kɛ u ye fiɲɛ tagafan de jateminɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko transition a n'a dɛmɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ furuku bɛ yen an ɲɛ bɛ parti politique dɔw la olu fana bɛ ka commencer ka wuli o bɛ ka commencer ka critique daminɛ o bɛ ka commencer ka voix sɔrɔ o bɛ ka commencer est-ce qu'il y'a faamu ka kuma caman fɔ an bɛ wagati min kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ nin wagati ninnu bɛɛ kɛra n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ kɛra Choguel ka absence kɔnɔna la scène politique bɛ ka ɲagami conjoncture politique bɛ ka ɲagami an b'o période kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛnw prix bɛ ka gɛlɛya fɛnw prix bɛ ka monter dala dumuni o bɛ ɲini ka gɛlɛya politiciens y'o wagati de ta ka commencer ka kuma daminɛ ka commencer est-ce qu'il y'a faamu ka propos dɔw tenir propos minnu n'u kan ka mɔgɔw lasiran n'u kan ka mɔgɔ jatigɛ n'u kan ka mɔgɔ dabali ban an b'o wagati min fana la n'i y'a ta k'a lajɛ transition dɛmɛbagaw problème bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ transition dɛmɛbagaw u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ transition n'a dɛmɛbagaw i b'a ye k'a fɔ olu tɛ ka ɲɔgɔn faamu i b'a ye k'a fɔ furuku ni problème caman bɛ ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ o de senfɛ n'i ye nin situation ta k'a lajɛ n bɛ kuma dɔ fɔ a ye an ka teliya n'o ka sɔrɔ Choguel lafiya bɛɛ nana a b'i sentir a farikolo la très bien an ka Choguel ka nalen an ka accélérer an ka teliya parce que sinon ni nin moyen tora ka tɛmɛ nin cogo la crises bɛ ka enchaîner grèves bɛ ka enchaîner cogo min na ni nin kalo tora ka tɛmɛ tan ka se décembre ma a kuma bɛ caya dɛ a kuma bɛ caya n delila k'a fɔ n ko France ye objectif sugu bɛɛ kɛ ani CEDEAO ka calcul la ko Mali tɛ se k'a tenir d'ici le mois de décembre ko ni partenaire extérieur ye dɛmɛ tigɛ Mali la ko fanga in bɛ bi mois de décembre o de b'u caman ka calcul la u ka calcul la u ɲɛ t'a la n'i ye communauté internationale mɔgɔw ka calcul ta k'a lajɛ u ɲɛ t'a la ko ni fanga in bɛ décembre tɛmɛ quoi bon i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman bɛ ka ɲɔgɔn enchaîner i b'a ye ɲugu ni ɲaga est-ce qu'il y'a faamu ɲugu bɛ wuli ni ɲaga ye i b'a ye k'a fɔ insécurité niveau fana la u kɛlen bɛ ka djihadistes ka renfort de di djihadistes ma u k'a lajɛ ka kɔrɔnfɛla déstabiliser notamment Menaka mara la Menaka mara yanfan i b'a ye k'a fɔ France kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jugu sugu bɛɛ tigɛ pour que est-ce qu'il y'a faamu terroristes bɛ se ka na u ni armée bɛ kari ɲɔgɔn na cogo min na pour que terroristes bɛ se k'an ka camps ci k'an ka camps déstabiliser o kɛlen don k'o baara labɛn o de la i b'a ye k'a fɔ
aya fongo mogo kunte shogel fait mogo kumala ko shogel gata ngo en réalité ou te shogel kore en réalité ou be asimi ne ko e shogel tara alisa ou be kumala shogel tara awa alisa ou be ka commencer bi ka critique avec assez présent ne ma sinon shogel teon premier ministre mais c'est un premier ministre militaire est-ce que vous voyez bon niya yo makuma dabla o ba yira ka foko ko inte shogel ko de o be nyemgo here de ko o be nyemgo de ko donc o de c'est fait il va ka fo communauté internationale allez te shogel fait mona parce que tant que shogel be shogel est asimi nga bouclier de ni komi mena asimi soro shogel lebe donc ka ke barrière asimi ni o coach shogel lebe donc ka ke barrière asimi ni politicien munu nube fa ka transition déstabiliser na akili bala shogel be fanga ta wakati na banda ukatana sigara jate mena dro banda ukatan contexte ni kele ne kume ibaye syndicat baden ku willa grève la parce que ni gouvernement ma se syndicat ou fait kuma la syndicat ou fait kuma choko de boula o esi ya famo aborder choko de boula méthode de boula pour que ga kuma syndicat ou fait il faut que ga planning terrain do de préparer ni atagala bi syndicat ou be ka wuli parce que muna et en autorité ou là au moment où olu bala geleabe avec a fogo rodo ko dobna fara olu budget ka abena fogo CNT ko doga fara budget ka ko doga fara présidence budget ka on niko kiwo koke mu conséquence de bola neko ebo ke o iba syndicat fembe kele meka I farfaga ki sigi ki muyun olu ba fogo niya ni meka ke ki ba soro ko wardo buko o ba fogo wardo be I jo anga revendication mimbla anga wuli na anga revendication nye aw ma shogel nale wati mna be syndicat aborder syndicat yere beko ko usona shogel tama be tuwa go muna shogel ya demander présent a dobo asrala aka dobo aka budget la et ya famu gouvernement yere fene dobo aka budget la gouvernement dobo aka sarala est-ce qu'il y a famu donc au facteur nunu ni dobi ka sarala ka dobi ka budget la ni nani sigi kibe kuma syndicat fait billahi ou bilame o be kotuita la ni nana kibe kuma goldon fait ni ko goldon ma ko gelea be ni wati aga musaga ko problème a problème da kerefe ko fama a régler parce que gelea be école do nyeba la e dobo ika sarala e dobo ika budget la ni kuma mfo école do nye akacha ala fa be do kuna est-ce qu'il y a fam donc syndicat fait vraiment na wuli ni war nu tay war ko problème ni kuma na ou fait olu nyebe ebe ka dobo ika musaga la y a pas de raison kuti la mais ega fo syndicat ko warte ega fo Sénégal ntise ga ninkie parce que gelea be nga degu menga onya be ga do forega saraga tagala na be do aklife est-ce qu'il y a fam tagala no ga soro abe do aklife na be famu donc ore la shogel nale banda ugatana na aklibala mu yentem kungo kuta grève la shogel nale yentem ye grève boama shogel ni yentem yon famu wa soro couche sociale feve kume kuta grève la ou be u ka grève boama ibe fendo de yira madona ube so itama ibe fendo de ke aramadon ibe fendo de yira pour que aramadon nga tuku iko iba ye kafo anga transition we erreur baden de multiplier o erreur uchara o temelengo ni nana gestion yere la jamana yere gestion yere ni ataka laje jamana do mo be reform mununa ay reform famba avec asuma ni ataka laje pour que ka yira ko ni transition ni fanga temelon te kele Mali kume mune ke folo Mali kume office du Niger eta ka a reprend ka ta amen ka chino wele ka risu wele aina eski afomu aina assister aina ka expertise ni atagale sekoni ndongo bi mana aina o sekono dongo aina o dodia nganga office du Niger exploiter pour que balo dab se ka jigi pour que an yere ka nga balo contrôler no kunkera on a atete katana ibeka kata no kera sansa malien beba foko ni réforme économique parce que ni nafa population ni nafa directive ni kera sa malo bore dabe jigi ni malo bore da jigi da kana wakele ni kemaduru la joma foko asimi ngata en beta demander est-ce qu'il y a famo al 5 kemedo aga ke fangala est-ce que vous voyez donc on temelen ngotuni iba réforme dobe par exemple dans le secteur de l'éducation am mago be réforme kura de la a dona Mali a ka retard don un retard kundo a donc a fo y a un système éducatif de détruit kan désorienté ka bo science ka oh mais normalement école tam me ka nyinawo san ka nga soro
a donna un programme beaucoup Mali avec fait ta technologie kuraw ɲɛɲini avec fait ka base science ka san kan ka sɔrɔ est-ce qu'il y a famu Mali programme scolaire a bien orienté vers les séries scientifiques a bɛ dɔn ko yɛlɛma révolution kura dɔ nalen mɛ o tɛmɛlen kɔ c'est-à-dire a kun bɛ dɔn cogo jumɛn na ko réforme kan c'est-à-dire ko refondation bɛ sen na n'i y'a ta k'a lajɛ anw bɛ ka faransi kɛlɛ anw ko faransi an ka diɲɛ problème bɛɛ an y'u gɛn an y'u lamaloya an y'u humilier anw bɛ ka continuer France de beka an économie contrôlée à travers la monnaie le CFA. France beka an économie contrôlée ni CFA. Est-ce qu'on met indépendance mais on met ça soro? Ah jatemene. No ka soro solution on soro la CFA ko la. Il va y avoir problème ta la. Ni ko nunu, sari gouvernement in konna la ni atagale. Ministère chamame ou beka quotidien de gérer. Ou te ka anticiper Malik, mune ka ngake Mali la 100 100 ans, 100 bisaba. Il beka ye au programme d'anticipation itega asanti est-ce qu'il y a femme donc il va y kafo erreur baden et kera transition ka nga fon fenga me wakati mna shogel ga nali ka accélérer nali drontere ni shogel nana même mi fouye ay carte blanche di shogel ma shogel gana agata mafia CNT la agata buruja CNT la a denflon ata doa CNT la shogel gana on nakanga o ga continuer angana yoko nega shogel sega barakere na na carte blanche ga dama ministre munu na dalembula ko compétence ko réforme bula aga barakeni au ministre ya ka au ministre ako choisi malien na aka blaga équipe kura conduit aga équipe kura diriger plein pouvoir ka dama wallahi no tenete yele ma chokolare selon ni shogel nana kan gouvernement kelen continuer mo ma changer yele ma douala Allah nana ka bisika ko elema be barne la re na nana carte blanche ka dama a daleme mo mununa économiste nyana ma munu a daleme mo mununa est-ce qu'il y a bisika jamana développer secteur ou là aka bla sans complaisant ayre ka choix que ayre pour que Mali me seka bonno la me wakati na sinon nantora ga miri kalo fla kalo saba manone mano est-ce qu'il y a femme amano ore sen fait ame enjeu de kono anga autorité les forces du changement a entouré ni oluye parce que ame gaye do sari obeka ta jigi kura do nyini uwere la obeka jigi kura do nyini uwere la fanga koro mogo do ka olu ku jigi na geleara ka blena billahi na uyelema ate olu ya ko re ame wakati mkonna la sari nous n'avons tali ni fond fenge a ke révolutionnaire ou a entouré révolutionnaire ou ma namo entouré révolutionnaire ou là wallahi Mali révolution me échoué nebe aw yin ngawo est-ce qu'il y a famu mais yoro do fo yedron a taga da ayen koro mo ta fo ko bikanga bo sefala yoro na me bo sefala ibe incidence financière ibo o calculer ka la nambora sefala be perti ni fin du mois do oh incidence financière neko ko administration mo koro nunu munu me ibe kaga tana ko oluka o incidence financière calculée Malika boli sefala ko incidence financière calculée ibta soro olu rega warbe CEDEAO bangula uga warbe sous région bangula aw ni ala che olu be so anga bo CEDEAO la olu be so anga bo CEDEAO la parce que nambora CEDEAO la oluka et disons nambora et sefala oluka intérêt de boy olao na anga war créer oluka war munu blale me contre la l'étranger o warbe na do Mali kono chogodi warbe na justifier chogodi il va y avoir un problème ka système koro mo to réforme c'est ka Mali tala neta don parce que il va don ni bena système mini asro ancrelé me sanchama ni mana ni révolution ka système balade ka boy ka nettoyage ka boy ni ko kiba kenen ke gwae ko ka réformer on be réforme secteur de là on me ka tani réforme système ne nango nga ma réformer bilate ya système nunu tiena tellement niko ki ba réformer ibi yere naga le billahi ate passé ibe système révolutionné de ibe armade nga tagabolo kuma tagabolo minare ibo jagwa yelema de ni ma jagwa yelema ka fo ka be ki ba yelema nogoya la ki ba yelema ni ki gwa billahi ate marché a benala chen ate marché donc wori sen fait ne ba fo anga transition c'est-à-dire
Nini wakati temena choix do be. Nous ma kesisa nini wakati temena avec l'arrêt. Au entouré parce que frustration mi mega wuli. Ne be quoi ala kan kesi crise fitin do be wuli. Transition mo be soutien mina billahi atena soro. Parce que bébé ka décourager. Bébé ka mo ko akli be mali kura mina quoi. Sadi ano tagasira yere de ka jangwa. Sadi nama fo ya me galon tege. Au men nata ala ani peuple malien dana mindanga, on n'a pas le droit de mentir au peuple malien. Peuple malien amanga galontuye billahi amanga galontuye. Donc ne strane me yoromie. Ni réforme nunu, na ma réforme ga agriculture la. Ka réforme ka nga industrie la. Anga dugu jugoro nafulo ka olu nationaliser ka kantaye. Na ma nunu nationaliser ka antaye. Ama shike greboya la. Partenaire ou beka demet kana ou beka asphyxier de. Ou beka finir tikana don. Ou buku ka aide au développement ke France ya tatike, Union européenne ya tatike, États-Unis ya tatike. Oh, olu ka société olu be Mali kono ya, ou beka dugu jugoro nafolo bo, nafolo fitini manfe, ou beka o fene bo ka tanay aye. On sigile nyeba la ante ka réagi. Aw ni ala ni krachi anga économie mse ka continue situation na. Tôt ou tard fien be tigana me dese. Ni mo dese ra obe wili ka bla fanga la, o te mo fla o ba foko fanga de do. Eche malion kuma sugu kuma terma min fo. Mais ala ka akli nyuman di bema. Lamel ko nyuma ala ka di bema. Angoni histoire ba retenu. Aya c'est-à-dire un tien fort, un transition demain, un ferre fort, ala ba do dien dongo do ambe ferre fort li la. Entre la transition critique gama déstabiliser, on be ferre fort. Nous en lame odo, nous ma lame abana. Mais malien chi dono kana fo kwa mara si la jury chercheur. Ka take nous no fait tagama kama songa tien fouye. Billahi ni mo fo dona na tawla ne kon neti yafima. Donc anga do ke ala ka klima di bema. Salam alaikum.